Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲankuma aw bisimila ka kunnafoni gafew limanaw o lakali kɛnɛ ka min ye gafe ninnu ye u bɛ sɛbɛn balima kunnafonidilaw fɛ don o don ka tan ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma a kun de ye jamanadenw bɛ se ka kunnafoni jamana kibaruya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na o kuma joliba la yan nɔ an y'a kanu walasa min ye gafe ninnu ye ka bama yɛlɛma aw ye bamanankan na an k'a ma kunnafoni gafew limana walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o kuma an sigira kɛnɛ ka bi ye tarata ye mɛ kalo tile 24 san 2022 minnu fana b'an lamɛn radio joliba ka Bamako yan nɔ ani segukaw fɛ yen nɔ bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw danse kunnafoniw kɛnɛ kan limana o gafe minnu bɛ yan nɔ lesɔr b'a la ale ka dakuruɲɛ fɔlɔ la a y'a jira k'a fɔ ko sɔrɔnjɛla fanga limanaw min ye colonel Asimi Goita ye ayiwa ale sigilen ka kɛ jamanakuntigi ye o san kelen de ye bi ye u k'a ma ko rectification de la transition waati min na colonel Asimi Goita ni maaw hakili b'a la salango san 2021 limanaw mɛ kalo dɔ tile 23 min ye gouvernement ye ŋunuŋunukanw kun wulila k'a fɔ ko gouvernement bɛna falen o taara wolo min na o ye k'a fɔ min ye Bandaw ani premier ministre kɔrɔ Moktar Wan limanaw ka olu bɔ u jɔyɔrɔ la ka tila ka min ye jamanakuntigi min yɛrɛ kun ye jamanakuntigi danka ye ayiwa colonel Asimi Goita ale de segira ka kɛ jamanakuntigi ye limanaw o san kelen de ye bi ye mun bɔra ko la a ko tɛmɛna cogo di lesɔrɔ yi da don a la an bɛna a lakale sisan o mana bɔ yen nɔ nouvelle horizon kumana a ko jɛrɛ dɔ bɛ yen n'u kama sommet CEDEAO jamanakuntigiw kɛlen don ka o boloda juin kalo daminɛ yɛrɛ la a bɛ n'a fɔ ɲangi min bɛ yen ni CEDEAO kɛlen don ka o bi Mali kan ayiwa ko ɲangi a bɛ sɔn ka wuli ka bɔ yen nɔ don nataw la ni jɛrɛ in kɛra ko nin ye a siɲɛ damadɔ kɔni ye min ye banmanci wale tigilama minnu bɛ yen n'o ye mouvement pour le salut de l'Azawad ani état islamique au Grand Sahara ayiwa olu ka kɛlɛ limanaw ko nin y'a siɲɛ damadɔ u bɛ ti ɲɔgɔn na ko u ye kɛlɛba dɔ kɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Denis o ye dugu dɔ ye ayiwa min tɔgɔ fɔlen don bi ayiwa banmanciw ni yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ nouvelle horizon ale kɔnɔna la bi o mana bɔ yen nɔ le Guido ale kumana limanaw Guido y'a jira k'a fɔ ko jɔnyawale kɛlɛli an ka jamana kɔnɔna la yan ale bɛ se ka dabila cogo min na adamadenya dɛmɛni tɔn hakɛ ani joseraw bɛ lafasa tɔn min kɔnɔna la commission nationale des droits de l'homme CNDH maaw an'u dɛmɛbaw k'olu ye gafe dɔ bɔ ayiwa maa minnu bɛ yen ni kɔlɔlɔ taara ka ɲɛsin olu ma Kayi mara kɔnɔna la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa jɔnyawale a ka se ka dabila pewu yɛrɛ olu ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ o ye maa minnu bɛ yen ni kɔlɔlɔ ye olu sɔrɔ a kunnafoni bɔra ka bin juma tɛmɛnen yɛrɛ an bɛna an da don a la sisan ayiwa coup d'état min bɛ yen n'o tun bɛ fɛ ka kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ayiwa ni a kunbɛra joona joona ayiwa minisiri min bɛ yen n'ale de bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna Abdoulaye Diop ale ye taama min kɛ ka taa Russie jamana kan kuma dilen a ma limanaw a ma tɔ foyi to faransi la a ko faransi jamana de bɛ nin ko in kɔfɛ hali n'a sɔrɔla a ma ta tɛgɛ ma nka limanaw tamasiyɛn minnu bɛ yen Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ ko ayiwa faransi jamana de bɛ coup d'état kɛlaw kɔfɛ minnu tun bɛ fɛ ka fanga daraki kɔsa in na Guido de y'a fɔ an bɛna lakale aw ye sisan o mana bɔ yen nɔ l'indépendant kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ an ka kalata sɛbɛn n'o ye loi électorale ye ale bɛ CNT maaw bolokɔrɔ nin waati in na ka se ka yɛlɛma don a la min ye an ka sariya tigilama dɔw ye minnu bɛ sariya ko kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ yen n'o bɛ syndicat kɔnɔna la i n'a fɔ REFSIMA o ɲɛmɔgɔba Sheikh Mohamed Sherif Kone ani Dramane Jara ayiwa ko olu welela CNT maaw fɛ ka barolasigi dɔ kɛ ani ka hakilila falen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kalata sɛbɛn min ni ayiwa baara bɛna kɛ n'a ye ka kalata baaraw kɛ n'a ye yɛlɛmani minnu kan ka don a kɔnɔna la a jarala k'a fɔ kuma fila bɛ yen ayiwa ko dama dɔw la dɛ o dun ye kalata yɛrɛ n'i ye kojugu bɔ a la ko minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kalata yɛrɛ ka fereke don a la ka kalatalaw ka wari di olu ma n'u kama achat de conscience ani ka kalata sɛbɛn yɛrɛ ayiwa limanaw a ka don ba la Sheikh Mohamed Sherif Kone ani Dramane Jara y'a jira k'a fɔ o kuma in ko se kɛndenw ma kalata sɛbɛn in kɔnɔ o kɔni k'o ye majɛba de ye o mana bɔ yen nɔ min bɛ tali kɛ MINUSMA ni Mali jamana cɛ limanaw ko ayiwa ko bɛ ka da kɛnɛ ka dɔɔni dɔɔni dɛ sabu a jarala k'a fɔ ko MINUSMA yɛrɛ ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni o ye Benin kɛlɛcɛw ye
bene kɛlɛcɛ minnu bɛ n'olu bɛ MINUSMA kɔnɔna la dɔw bɛ yen nɔ bɛnɛ jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ olu ka segin ka taa u ka jamana kɔnɔ yɔrɔ maa wɛrɛw kan ka na olu nɔna bila ko nka o de baara sen de ka kɛ wa o ko kelen fana o tun bɛ ka ɲɛsin Senegal jamana ma Senegal fana ka kɛlɛcɛ minnu bɛ MINUSMA kɔnɔna la olu fana sen de ka na u nɔna bila MINUSMA kɔnɔna la waati min na juin kalo natɔ in na MINUSMA ka mandat dɔ kan ka fara a kan o mana bɔ yen nɔ le soir de Bamako kumana limana an ka sanfɛ kalanso min bɛ ni o ye ENA kɔrɔ ye École nationale d'administration a jarala k'a fɔ kunungo kalandenw kɔni ni finitigiw tira ɲɔgɔn na ayiwa a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko kalandenw waati min na n'u bɛ sugandili kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'o baara kɔni daminɛna ka ban i b'a sɔrɔ lakɔlidenw yɛrɛ dama maramafɛnw de bɛ ye u bolo kunungo baara de kɛra nka a kɛra sababu ye ko finitigiw ye wulikajɔ min kɛ polisiw Dar Salam kɔnɔna la mankan kɔni ma dara min ye syndicat minnu bɛ yen n'olu bɛ warimaraso min bɛ yan n'o ye Banque internationale pour le Mali BIM-SA ayiwa ko a baarakɛlaw fana sɛbɛkɔrɔ diminiw bi u kɛlen don ka u ye wulikajɔ dɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a jira k'a fɔ ka hakɛw k'u ti ka lafasa an bɛna an nɛ don o la sisan soir de Bamako kɔnɔna la o la l'essor an b'a daminɛ ale la fasodi sɛbɛn in kumana a ko faranjɛla fanga min ni yɛlɛmani donna a kɔnɔna la jamanaw n'an k'a ma ko rectification de la transition ɲinan ye san kelen ye a kɛra sababu ye min ye jamana kuntigi min b'an kunna sisan n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale de sigira fanga la ayiwa ni maaw hakili b'a la mai kalo tile 23 san 2021 ɲinan ye san kelen ye a kunnafoniya bɔra ka bin a donni kama k'a fɔ ko ayiwa ko ŋunuŋunukanw de tun don maaw tun y'a kɛ kumaw ye u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko ayiwa ko gouvernement kura o bɛna sigi o gouvernement kura min n'o bɛna sigi o de kuma taara ŋunuŋunukan taara bangi limanaw ka jamana kuntigi yɛrɛ n'o ye bandaw ye a waati la ani Mokhtar Wane a ka premier ministre ka olu bɔ u jɔyɔrɔ la baara min kun kalifalen d'u la ka baara in ka a minɛ u la o la sa mai kalo tile 24 mai kalo san 2021 mai kalo tile 24 san 2022 o ye san kelen ye limanaw min ye colonel Assimi Goïta ye ale de sigira Mali kunna faranjɛla fanga kɔnɔna la an bɛ don min na ko bi u ye tɔgɔ in da ko rectification de la transition ka faranjɛla fanga ka taasira kura wɛrɛ di a ma a jarala k'a fɔ o taasira kura in o ma wolo foyi la fo ayiwa jamana kuntigi kɔrɔ min tun bɛ yen ni faranjɛla fanga daminɛnen ale bilala kunna bandaw ayiwa premier ministre min fana bilala kɛrɛfɛ o ye Mokhtar Wane olu kɔni bɔra u jɔyɔrɔ la a donni kama n'i ye jateminɛ kɛ waati min na bandaw ani Mokhtar Wane l'essor ka fɔ la ayiwa olu bɔlen u jɔyɔrɔ la welele ka yɛlɛ Kati a donni kama mai kalo tile 24 limanaw kibara nana bɔ ka bi ko in a ti ɲɛ min kɔ a kɛra o ye o la gouvernement ye communiqué dɔ kɛ k'a fɔ ko an ka jabarani soba sanfɛ ayiwa ko n'i ye jateminɛ kɛ ko bandaw ani Mokhtar Wane ko a na kɛ baara min kalifara u la ayiwa baara in i n'a fɔ ɲininkali min kɛlen don l'essor kɔnɔna la bi n'a sɔrɔla jamana kuntigi danga min n'o ye colonel Assimi Goïta ye sigana de tun b'a yɔrɔ ka ɲɛsin bandaw ma k'a fɔ danaya tɛ bilen sabu min ye faranjɛla fanga ye o kun hakili la a bɛna taa sira min kan n'o de ye a waatinin na wulikajɔw cayara kosɛbɛ gɛrɛbukɛlaw ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana kɔnɔna la bɛɛ ko ayiwa faranjɛla fanga bɛ ka taa taabolo min ka nin ye nin tɛ taabolo ɲuman ye colonel Assimi Goïta ninnu ye wulikajɔ kɛ sa ka sɔrɔ ka bandaw ni Mokhtar Wane ka yir'u la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la jamanadenw nisɔndiya tɛ u ka baara la u ka fanga bila u ka sɔrɔ k'u bɔ fanga la ka u bila u damana yɔrɔ la walasa a jarala k'a fɔ jamana kuntigi dankan waati la colonel Assimi Goïta jamana yɛrɛ lakanako bɛɛ lajɛlen kun kalifalen don ale la i n'a fɔ sɛbɛn min bɛ yen ni faranjɛla fanga bɛ ka baara kɛ n'a ye an ko a ma ko charte i n'a fɔ ale b'a laɲini cogo min na charte yɛrɛ y'a laɲini cogo min na ayiwa ko ni faranjɛla fanga a bɛ ka taa taabolo min kan n'a ma bɛn jamanadenw ma a ka yɛlɛma ka don a la kalo 9 de kun kɛra o la bandaw ani Mokhtar Wane yɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga dafirilen bandaw ni Mokhtar Wane de sigira kalo 9 a nana ye k'a fɔ kɛlɛ kɛra min kama ka jamana kuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga dafiri a nana ye k'a fɔ foyi ma bɔ o taabolo la ko o taabolo kelen olu de tun bɛ sen na min ye colonel Assimi Goïta ye ale fana sɔrɔla ka ko in ta
a bolo la sa ka bandaw ni Muktar Wan ka olu bɔ u jɔyɔrɔ la ka sɔrɔ ka wele bila jamana min ye jamana kɔnɔdenw ma a kɛra politikimaw ye o a kɛra jamana société civile maaw ye o a kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔw ye o musow ka jɛrɛjɛkulu sifinnakaw a ye bɛɛ de wele ka taa kuluba ka taa ko in da jira u la ko n'i y'a ye ko nin baara tɛmɛna nin cogoya la ka min ye bandaw ani Muktar Wan ka olu bɔ u jɔyɔrɔ la k'u ye jateminɛ dɔw de kɛ jateminɛ minnu bɛ yen n'a kun tora sen na a kun bɛ taa wolo fɛn na ayiwa jamanadenw yɛrɛ sigi tɛ ni min ye o don de la colonel Asimi Goita y'i kanto k'a fɔ n'ale kɔni dɛsɛra k'a bɛna fɔ ko Mali sifinnaka bɛɛ lajɛlen de dɛsɛra ko wa ni ko tiɲɛna a bolo k'a bɛna fɔ a tiɲɛna Mali sifinnaka bɛɛ lajɛlen bolo o donni kama a ye nin kuma in fɔ a y'i kanto k'a fɔ ko ayiwa fɛn fɔlɔw bɛna kɛ mun ye o de ye ka gouvernement kura dɔ sigi gouvernement min n'o bɛna kɛ sababu ye jamanadenw ka miirina ani u bɛ fɛ jamana ka taa taabolo min kan ka se ka o gouvernement in sigi o de kɛra sababu ye ayiwa min ye colonel Asimi Goita ye a y'a ɲini M5 RSP maaw fɛ minnu bɛ ni olu de farala ɲɔgɔn kan ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri k'u ka maa di maa min bɛ se ka kɛ sababu ye ka premier ministre jɔyɔrɔ fa o de la sugandili bɛnna min ye docteur Choguel Kokala Maïga ale ka sɔrɔ ka kɛ premier ministre a waati la min bɛ tali kɛ kabi premier ministre Choguel Kokala Maïga kɔni sugandira limanaw a waati na CEDEAO ye boliboli fasugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka na Mali la ka kangarida kɛ furancɛla fanga ɲɛmaaw ye k'a fɔ ayiwa bandaw ni Muktar Wan min minɛnen filɛ nin bolo u k'u bila ka bɔ yen ani fana ko furancɛla fanga kalo 18 de kun dilen don a ma ko kalo 18 sago ti k'a ka wa tɛmɛ ti k'a ka fana o kabi o waati na sama-samani daminɛna Mali ni CEDEAO cɛ o mana bɔ yen ka na se hali min ye maraba jugu ma Faransina ɲɔgɔnnaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma k'a fɔ ko tɔgɔ yɛrɛ kun t'u bolo k'a fɔ Mali jamana marabaw ma ni genti tɛ dɔwɛrɛ ye fanga dafirilaw limanaw kana ko ta o taabolo la ko nana dada ɲɔgɔn kan min ye Mali ni Faransi yɔrɔ Mali ni Faransi cɛ yɛrɛ nana tiɲɛ fo kana se hakɛ dɔ la Mali ye Faransi ka lasigiden min bɛ yan k'o gɛn ka sira yira u la ka Faransi sira yira u la o mana bɔ yen u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan Barkhane sira yira la olu fana na n'i ye jateminɛ kɛ nanzaraw ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan Force Takuba sira yira la olu fana na limanaw a jala k'a fɔ kɔsa in na baara laban min kɛra Mali furancɛla fanga fɛ o ye cɛnjɛ ka jamana duuru minnu farala ɲɔgɔn kan G5 Sahel Mali ko ale tɛ o fana na limanaw kabi premier ministre Choguel Kokala Maïga ale fana sugandira limanaw kuma caman bɛ yen ayiwa Choguel ye minnu da kɛnɛ kan k'a fɔ n'i ye Mali ye dingɛ dɔ kɔnɔna la bi ayiwa ko marabajugu de ka baara don kabo kuma kɔni fɔra i b'a sɔrɔ Faransi jamana kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ kuma tanamakow bɛ ta ka ɲɛsin ayiwa ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw cɛ limanaw kana ko in laban ayiwa gɛlɛya yɛrɛ la Mali ni a dɛmɛ caman cɛ i n'a fɔ CEDEAO walima Faransina ɲɔgɔnnaw ayiwa o ko de bɛ senna bi yɔrɔ furancɛla fanga kaba ye sira kura ta an ko a ma ko rectification limanaw fo kana se bi la san 1 ɲɔgɔnna an b'o de hukumu kɔnɔna la o de kɛra sababu yɛrɛ CEDEAO ale ye ɲangini bi Mali ka janvier kalo tile 9 san 2022 fo kana bila bila CEDEAO ko ɲɛsi ko foyi tɛ fara ayiwa kalo 16 kalo 18 kura min n'o dira u yɛrɛ fɛ ka sɔrɔ dun Mali jamana ɲɛmɔgɔw olu sigin bɛ kalo 24 kan limanaw ko de taara nin taabolo fɛ san kelen an bɛ nin taa ni ka segin o kɔnɔna la l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ o mana bɔ yen limanaw min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale kumana a ko min ye jɛrɛ dɔ ye jɛrɛ min n'u ka ma sommet ayiwa k'o kan ka sigi juin kalo daminɛ yɛrɛ la ayiwa CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw olu de kan ka nin jɛrɛjɛkulu in sigi a jala k'a fɔ sommet balalen don n'u ka ma sommet extraordinaire communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest a jarala k'a fɔ min ye mɛ kalo tile 21 ayiwa ko u kun kan ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ko nka a jarala k'a fɔ ayiwa ko in u y'a bila ka taa juin kalo tile 4 natɔ in na san 2022 fo ni yɛlɛmani wɛrɛ donna na n'o tɛ a bɛ n'a fɔ jɛrɛ min bɛna kɛ min bɛ tali kɛ juin kalo tile 4 Nouvelle Horizon ka fɔ la kalo 4 ɲangini kɔfɛ ka ɲɛsin Mali ma CEDEAO ni UEMOA ka baaraw ka fiɲɛ tigɛ Mali la pewu n'u ka ni ɲangini ninnu ye ayiwa ko a bɛ n'a fɔ u bɛna jɛrɛ min kɛ don nataw la nin bɛna kɛ sababu ye u ka ɲɔgɔn faamuya CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw walasa ayiwa min ye Mali ye ɲangini bɛ se ka wuli ka bɔ a ka cogo min na
waati kelen na o y'a sɔrɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ko ayiwa olu na maa ɲini maa min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ u ka kumada ye u ni CEDEAO cɛ walasa kow bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o ye Faure Gnassingbé Togo ale jamana kuntigi walasa min ye CEDEAO ayiwa ale kɔni bɛna jɛrɛ min kɛ ko ni Ala farala an kan limanaw a bɛ sɔn ka wolo fɛn na fɛn min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye ayiwa ɲangini min bennen don Mali kan a bɛ kalo 4 bɔ CEDEAO ni UEMOA fɛ a bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na limanaw min ye Bamaci wale tigilamaw ye ko nin y'a siɲɛ damadɔ kɔni ye jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye Mouvement pour le salut de l'Azawad ani État islamique au Grand Sahara EIGS ayiwa olu ka kɛlɛ banbali ayiwa ko a bɛ sen na Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ Mouvement pour le salut de l'Azawad ani ayiwa EIG u y'a lase kunungo mɛ kalo tile 24 k'a fɔ ko kɛlɛ dɔw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ dugu min bɛ yen n'u kama ko EMIS a filɛ nin INECAR o mara kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ Menaka mara de kɔnɔna la limanaw a jala k'a fɔ kabi kari tɛmɛnen n'i ye jateminɛ kɛ ko nin jɛkulu minnu bɛ yen ni olu de y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen n'a a yɛrɛ sen ka lawaleya bi limanaw gɛlɛya b'a la a jala k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ yen ni olu ni État islamique au Grand Sahara bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ani Mouvement pour le salut de l'Azawad u bɛɛ lajɛlen ko ninnu tɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɛnɛ kelen kan u kɔni ɲɛ da ɲɔgɔn kan an'u ka kɛlɛbolo wuli k'a jɔ limanaw si tɛ kɔrɔya si ye ko an bɛ don min na ko bi nin jɛkulu fila in u kɛmɛ i b'a fɔ ko min bɛ tali kɛ jakuma ni ɲinɛ ni jakuma limanaw ko nka a kɔlɔlɔ tan tɛ dɛ ni ninnu cira ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ sigidalamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka mara kɔnɔna la minnu bɛ yen n'olu b'a sigidaw la jamanaden minnu bɛ yen ni olu ma bɔn limanaw u da tɛ kɛlɛ la u ma se maa ma se u ma ayiwa ko kɛlɛ ninnu kɔlɔlɔ bɛ taa di olu de kan a jala k'a fɔ Menaka mara yɛrɛ kɔnɔna la ka taa se min ye kan ani Talatayi ayiwa ninnu ye yɔrɔw ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'a sigidalamaw yɛrɛ bɛ ka boli ka bɔ sigiyɔrɔw la bi k'u kunda Gawo ale dugu kɔnɔna walima Menaka dugu kɔnɔna kan wala Nouvelle Horizon ka fɔ la nin ye waleya min bɛ yen n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka dangari kɛ adamadenw ka hakɛw la hakɛ minnu bɛ yen ni Bamaciw ka yɛrɛdama kɛlɛ a bɛ ka lase nin sigidalama ninnu ma hakilila jiginna Mouvement pour le salut de l'Azawad ani État islamique au Grand Sahara n'o ye Yad Agali ka jɛkulu ye ayiwa k'a bɛna fɔ u kun y'a ɲini yɛrɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waati dɔ la limanaw walasa ka se ka fara ɲɔgɔn kan ko nka a nana ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sira wɛrɛ de b'u bolo walima min ye nafa wɛrɛ de b'u bɛɛ lajɛlen ka sigiw la sabu bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɔrɔ minnu filɛ nin ye ni u sigilen don a yɔrɔw la bɛɛ bɛ fɛ ka yɔrɔ kɛ i ta ye a jala k'a fɔ min ye Mouvement Autodéfense n'o ye Touaregiw ye ani IMGAD ani MSA Gatia a jala k'a fɔ olu de ni Mali finitigiw bɛ ɲɔgɔn bolo bi nka min ye État islamique au Grand Sahara min ye Yad Agali ka maaw ye dɔw bɛ yen fankelen dɔ bɛ yen o bɛ Yad nɔfɛ fankelen dɔ bɛ yen o bɛ fɛ ka tugu Mali armée nɔfɛ k'a bɛna fɔ o de ye fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ ye min sen tɛ ka bɛn nin jɛkulu fila in o ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni filɛ nin Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ le Guido Fasedi sɛbɛn bi a kumana limanaw Guido y'a jira k'a fɔ ko kɔsa in na jamana ɲɛmɔgɔw ye kibaruya min di k'a fɔ ko aya min bɛ tali kɛ maa dɔw bɛ yen kun bɛ fɛ ka fanga dafiri fanga sugsuma k'a firi a nun kan n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ minisiri min bɛ yen n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna Abdoulaye Diop ale ye taama dɔ kɛ ka taa Irisi jamana ka kɔsa in na taama in hukumu kɔnɔna la ayiwa minisiri y'a jira k'a fɔ ayiwa a ye tɛgɛ di ŋɔni ɲɛsin min ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko coup d'état kɛla minnu bɛ kɔsa in na ni tɛgɛ kɛr'u la o kun bɛ fɛ ka fanga dafiri ayiwa ko Faransi de bɛ u kɔfɛ ko n'i y'a ko sen ka taa lajɛ i b'a sɔrɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni ma ban fɔlɔ ko nka kunnafoni fɔlɔ minnu bɛ yen n'u bɛ se ka sɔnni sigi o kan o ye k'a fɔ Faransi de bɛ nin ma ko fɔlen ninnu kɔfɛ Fasili ka kuma don dɛ le Guido limanaw Guido y'a jira k'a fɔ ko kura ko min bɛ tali kɛ ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw bi na yɔrɔ olu kɔni kɛlen don k'u tɛgɛ bɔ Faransi ka fɛn bɛɛ lajɛlen la ayiwa min ye Irisi jamana ye k'u kunsi o ma yɔrɔ a kɛra sababu yɛrɛ ye min ye u ka minisiri min bɛ yen Sergei Lavrov ale yɛrɛ ye kuma caman fɔ kɛnɛ in kan yen nɔ u ni Mali minisiri ninnu ka ɲɔgɔn ye senfɛ Irisi jamana kɔnɔna la Sergei Lavrov a fana ye kangari da gɛlɛn caman de kɛ ka ɲɛsin nanzaraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Europe jamana
jamana ɲɛmɔgɔw ani Faransi jamana ɲɛmɔgɔw k'a jir'u la k'a fɔ ko hakilila min b'u la nin ye u ka hakilila in bila hakilila in tɛ dɔwɛrɛ ye jɔnya de b'u bolo kuma bɛɛ ka ɲɛsin farafin jamanaw ma ko nka min y'a la Mali kɔni ta ye ayiwa olu kɔni na u dorontu Mali kɔnɔ ka Mali dɛmɛ fɛn fɛn ye hakilila min bɛ nanzara jamanaw la k'u b'o ta ka ɲɛsin Mali ma u n'o kɛlɛ video y'a jira k'a fɔ bi na nin ɲana waleya min n'a bɛ senna nin ye ayiwa Sergei Lavrov y'a jira k'a fɔ ko ayiwa gɛlɛya kɔni don ka ɲɛsin Mali jamana ma sabu jamana y'a jira k'a fɔ a bɛ k'a yɛrɛ ta ye a bɛ fɛ ka sira kuraw ta maa min y'a ja a n'o bɛ baara kɛ ko nka o de se bɛ ka bɛn nanzara jamanaw ma ko nka a dun kɔlɔlɔntan tɛ dɛ ko Mali k'i sigi kuma bɛɛ ni k'a fɔ nanzara jamanaw u bɛ se ka wuli ka kojugu wɛrɛ kɛ Mali jamana kɔnɔna la sabu maaw don maa minnu bɛ yen n'u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ ko mana k'u la jamanaw tajiru sara o de y'u ka taabolo ye Sergei Lavrov y'a jira k'a fɔ olu fana bɛ kangarida min kɛ nanzara jamanaw ye o de ye k'a fɔ u ka Mali to a damana u kana a fɔ k'u bɛ Mali kɛ jamana ye k'a fɔ k'u b'a tɛgɛ tɔnmi ka da kɔfɛ walima k'a bila sira ka sira min bɛ yen n'o man di a marabaaw ye u k'a to ni Mali jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ko an sɔnna a ye na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara bɛ taa sira min kɛ o bɛ diya Mali jamanadenw n'a jamana ɲɛmɔgɔw de nka k'a fɔ de sɛ don kulukulu kɔnɔ i kusi yen fɛ o bɛ bɛn sɛ yɛrɛ de ma ko nka Mali ni Faransi cɛ limanaw k'a fɔ de ko Faransi bɛ Mali jagoya tindi ka taa sira dɔ ka sira min man d'u ye Sergei Lavrov o ye Rusiw ka minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunya kunna ale de y'a jira k'a fɔ o tɛ baara bɛnta ye wa olu b'u sigi Mali kunna bi min fɛn fɛn bɛ yen n'o ye tanamako ye k'u na Mali jamana ayiwa bali ka taa o sira kan o mana bɔ yen limanaw le gido kelen ka kuma la yɔrɔ jɔnya wale kuma de bɛ senna an ka jamana kɔnɔna la yan kuma bɛɛ ni ye jateminɛ kɛ a bɛ se ka dabila cogo min na Commission nationale des droits de l'homme ani min bɛ tali kɛ CNDH ani min bɛ tali kɛ Mali minisiri min ɲɛsinnen don an ka sariya ko ni hadamadenw ka hakɛ ma ani jɛkulu dɔw bɛ yen jɛkulu minnu bɛ yen n'olu du ka baara bɛnnen don jɔnya wale bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la cogo min na ayiwa CNDH fo ka taa se avocat sans frontières Canada ayiwa ko olu de jɛra ka gafe dɔ bɔ gafe min bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye jɔnya min n'a fɔra k'a fɔ karisa e fa kun ye ne ka jɔn ye walima ne bɔnnaw kun ye e ka jɔn ye bɔnna minnu bɛ yen n'olu bɛ senna ka na se fo mɔdenw ma ko bɛɛ lajɛlen ka jɔn ye ɲɔgɔn ka jɔn ye limanaw o bɛ se ka dabila cogo min na ayiwa CNDH de bɛ o wuli ka jɔ la u ye gafe dɔ bɔ a jirala k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ nin jɔnya wale in na kabi san 2015 waatiw la ni maaw hakili kunu gafe in yɛrɛ kun de y'o ye ka se ka maaw hakili lakunu k'a fɔ jɔnya in fɛn don a bɛ dankari kɛ hadamadenw ka hakɛ de la maa o maa bɛ yen i b'a sɔrɔ hakɛ b'i bolo maa o maa bɛ yen i b'a sɔrɔ i ni ɲɛnamaya ɲuman o ka kan nka k'a fɔ de e ka don maa wɛrɛ ka bɛrɛ la k'i ka hakɛ bɔsi la jɔnya in a bɛ taa o taasira de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo min bɛ an fɛ yan n'o ye Kayi mara ye ayiwa ko a ɲɛnen don yen nɔ de kosɛbɛ min ye CNDH ɲɛmaa ye Agibu Buware ayiwa u ye gafe min jira maaw la dɔgɔkun laban tɛmɛnen na k'a fɔ ko ayiwa min ye jɔnya wale ye a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw olu k'u sen don a baara la sabu olu ye lasɔmini fɛn fɛn kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma a yira k'a fɔ ayiwa jamana marabaaw olu ka jɔyɔrɔ ma bonya a ko la kosɛbɛ o b'a jira k'a fɔ hadamadenya hakɛ lafasabaw olu ka baara a bɛ ɲini ka kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye CNDH ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ Agibu Buware min tora sa o de ye k'a fɔ kuma bɛɛ ka kunnafoni di ka maaw lasɔmi k'a fɔ jɔnya in tɛ an ka taabolo ye i n'a fɔ fɔlɔfɔlɔ a tun bɛ cogo min na a bilala a mɛnna n'o tɛ maaw b'a fɔ ko jɔnya an ka jamana taabolo kɔrɔ don tiɲɛ don ko kabi kurukanfuga sariyaw ma ta kabi san 1222 o dun y'a sɔrɔ kurukanfuga sariyaw ma ta donsow yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan mande donsow k'a fɔ ko ayiwa hadamadenya hakɛ o ka lafasa maa kana fɔ maa ye k'i ka jɔn ye maa ye o yɛrɛ o hakililaw tara mande donsow fɛ kabi kurukanfuga o sariyaw ma ta n'a fɔra san bahirika o tɛmɛnen kɔfɛ o hakililaw tara kurukanfuga yɛrɛ tilala kana sigi o ko bɛɛ lajɛlen n'i ka hakɛ ka kan o sariyaw y'o fɔ nka a nana ye k'a fɔ hali sisan jamanaw an bɛ diɲɛ kura tile min na bi ko ayiwa min ye jɔnya ye a bɛ sen na u ye gafe min bɔ n'a fɛrɛfɛrɛ ye 89 ye
o y'a jira k'a fɔ gafe in laban na maa minnu bɛ ni kasara y'u sɔrɔ ni denmisɛnninakaw musow ni cɛw minnu dɔw wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la jɔnya kɛlɛli la ayiwa ko olu caman bɛ yen dɔw kɔni y'a ɲini denmisɛnninw k'u bɛ fɛ ka segin ka taa kalanyɔrɔw la ayiwa musolaka dɔw y'a ɲini olu kɔni tɛ fɛ ka segin ka taa u ka dugu ninnu kɔnɔna la sabu n'u taara u bɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ olu bɛ min ɲini bi baara ka di u ma u bɛ se ka baara kɛ u yɛrɛ cogo min na le guido limanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen nɔ l'indépendant ale kumana limanaw min ye l'indépendant ye a y'a jira k'a fɔ kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni o bɛ MINUSMA kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Benin ale jamana kɛlɛcɛw yɔrɔ MINUSMA n'i y'a ta k'a lajɛ jamana caman de bɛ a kɔnɔna la a jirala k'a fɔ jamana fila bɛ yen bi minnu bɛ yen ni olu balalen don u ka kɛlɛcɛw ni hakɛto ɲini k'aw fɛ limanaw olu balalen don ka na ayiwa u yɛrɛ ka kɛlɛcɛ dɔw nana bila Mali kɔnɔna la yan yɔrɔ a jirala k'a fɔ juin kalo natɔ min filɛ nin MINUSMA ale ka baara hakɛ dɔ de kan ka fara kan n'o y'a ka mandat ye nka a jirala k'a fɔ o waati ni maaw sigilen bɛ k'o kɔnɔ waati min na ayiwa gɛlɛya dɔw bɛ yen minnu bɛ sen na ayiwa min ye MINUSMA a yɛrɛ kɔnɔna la a jirala k'a fɔ Benin jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a ɲini ayiwa k'u ka kɛlɛcɛ dɔw bɛ yen ayiwa k'u ka olu bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ ka taa k'u segin ka taa u ka jamana kɔnɔ sabu ko u ye min jateminɛ o ye k'a fɔ Benin jamana ka taa fo Burkina Faso o dancɛw la banganci wale jugu tigilamaw de bɛ ka ɲɔrɔki ka kɛ Benin jamana kan waati min na i ka kɛlɛcɛw bɛ jamana wɛrɛ la u bɛ ka jamana wɛrɛw lafasa k'i k'u sama ka na i ka jamana kɔnɔ o de ka fisa o ka fisa ko k'i ka kɛlɛcɛw to jamana wɛrɛw la Benin jamana de bɛ o baara la u ka kɛlɛcɛ maa 390 olu bɛ yan nɔ min ye polisiw la maa 140 ɲɔgɔn na olu yɛrɛ bɛ Kidal dɔw bɛ Senu fanfɛlaw la ko Benin jamana bɛ fɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen lasegin u ka jamana kɔnɔna la n'olu dun lasegira maa wɛrɛw bɛ yen olu kan ka segin ka na ko olu de balan bɛ Benin jamana kɔnɔ u sen bɛ ka segin ka na k'a sababu kɛ ko Mali faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma yamaruya di u ma o waleya kelen o fana talen don ka ɲɛsin Senegal u ka kɛlɛcɛ dɔw ma n'o ye Jambaru ye u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'u tɔgɔ ko Jambar a jirala k'a fɔ ko o waleya fana ta bɛ ka ɲɛsin olu ma sabu olu fana ka kɛlɛcɛ dɔw bɛ yen minnu bɛ MINUSMA kɔnɔna la a jirala k'a fɔ olu yɛrɛ kun ye sira yɛrɛ minɛ k'u bɛna Mali jamana kɔnɔna la kɔsa in na ko ci dira u ma k'a f'u ɲɛna k'u kana na k'u ka segin ka taa Senegal jamana kɔnɔna la a jirala k'a fɔ bi in na ni ɲɔgɔnna gɛlɛya misɛnninw de bɛ MINUSMA kɔnɔ jamana wa Benin ni Senegal yɛrɛ dɔrɔn tɛ a jirala k'a fɔ jamana minnu bɛ yen n'olu ka kɛlɛcɛw bɛ MINUSMA kɔnɔna la Côte d'Ivoire Ghana Nigeria a n'a ɲɔgɔnna caman a na kɛ olu fana bɛ se k'u yɛrɛ ye ni ɲɔgɔnna gɛlɛya kɔnɔna la waati min na maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka k'a fɔ MINUSMA a ka sini bɛna kɛ cogo di Mali kɔnɔna la yan limanaw ni ɲɔgɔnna waleya o de bɛ sen na ka ɲɛsin MINUSMA ma limanaw yan'an ka bɔ l'indépendant kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sariya cɛbaw don an ka jamana kɔnɔna la Sheikh Mohamed Sherif Kone ani Dramane Jara ko olu welela CNT maaw u ka se ka taa ɲɔgɔn lamɛn kalata sɛbɛn min bɛ yen ni baara bɛna kɛ n'a ye kalata baaraw la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ a jirala k'a fɔ kuma fila bɛ yen olu kɔni fɔndɛ sariya gafe kura in kɔnɔna la min bɛ ɲɛsin an ka kalata ko ma jamanaw fɔlɔ ye mun ye yɔrɔ n'i ye kalata kɔni labɛn an ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen wari de bɛ di u ma ayiwa ka se ka u hakilila yɛlɛma u ka taa kalata maa wɛrɛ ye ko kuma tɛ ka kɛ u ka kalata sɛbɛn kura in kɔnɔna la ani fana kalata sɛbɛn yɛrɛ jamanaw a bɛ se ka don bala cogo min na maa minnu bɛ yen ni olu fatura olu tɔgɔw ka bɔ a la o n'a ɲɔgɔnna caman Sheikh Mohamed Sherif Kone ani Dramane Jara olu y'a jira k'a fɔ nin koba fila bɛ yen n'a ma ɲɛ ko kalata sɛbɛn ko u bɛ k'u sinsin fɛn kelen pewu de kan o ye organe unique de gestion des élections ayiwa u ka sigi sen kan ko n'o tɛ ko nin kumaba fila nin de ye kalataw la gɛlɛya yɛrɛ ye ayiwa u k'a lajɛ u ka kuma o fana kan limanaw a bɛna fɔ waati sera ayiwa an na bita in an n'a bila yan nɔ sabu waati sera o tuma an n'aw fo ka aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kura minnu mana bɔ an n'u lakali aw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ